fa production la je mali kono ani mali ko kan be bela jere fo ka wakati to gala ka fo nyana ka ko bismillah ko émission mandi keneka no fatu une stari ale jam kan ambe wila me sanga staru ma ka wala kuna fonia wala ka actualité kan bi ananga rappeur demsen no be ñoxo mbolo ale te mo dogule mali rap kon la le champion du temps Fatika Petini ale te mo ray abawin aywa abawin sigi to ni jam plan fleli baroy. Bon, moi je réponds à l'identité Sango Ibrahim. Abawin. Abawin. Yeah. Mais abawin est sur la to kodi. Abawin est sur la nega artiste Liloueni. A balontana we wenurune. Donc est-ce que abawin te fone ma mena depuis bite abawin nana otwala. Nyal sur la. Mais abawin yere joñ abawin mi bomi ame domine ko bi abawin mi sanjoli da. Est-ce que abawin frule no? Bon, abawin est joñ. Nye fly n si bɛ san 25 la donc n furulen fana tɛ n bɛ se k'o fɔ. I furulen tɛ mais kow bɛ yen nɔ. Kow bɛ yen dɛ e yɛrɛ t'a dɔn kow bɛ yen dɛ. Ayiwa a bɛ tɛmɛ n'an ka kow ye ko jumɛn de la Abawin y'a choisi ka kɛ rappeur de puis i nana musique kɔnɔ cogo di. Bon est-ce que o tɛ kanu ne ye fɛn bɛɛ ye kanu ne ye ne ye musique kanu ne ka sɔrɔ bi tɛ. Donc musique kɛra fɛn diyara ne yɛrɛ ye depuis bi tɛ donc n bɛ se k'a fɔ n bɛ kanu sira de kan halisa sisan. Mais Abawin yɛrɛ i bɛ nin baara in kɔnɔ ɲinɛ san joli. Bon n bɛ nin baara in kɔnɔ ɲina fɛn fɛn san 14 na a b'o bɔ dɛ. Ayiwa faamuyali sɔrɔ la i ka mixtape bɔra le 30 janvier dernier. Elle a dit première partie. 5 sons de bas ani bonus kele. Elle a dit mixtape yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye. Elle a dit John de do. Elle a dit Mom Said Mom Said en anglais ça veut dire maman a dit. Maman a dit. Voilà maman a dit ou elle a dit. Mais maman yi mun fɔ. Bon a musique yɛrɛ bɛ donc ni ko m'a détaillé a bɛ n'a fɔ conseil de don dɔrɔn genre mɔgɔ ni masa cɛ kuma minnu bɛ se ka tɛmɛ o cɛ genre denkɛni ye cɛsiri de ye i bɛ k'a faamu denkɛni ye k'i muɲu de ye sanni ka sɔrɔ don cɛ fɛn bɛɛ bɛ k'i la fɛn bɛɛ bɛ f'i ma donc o jatew de don dɔrɔn. Faamuyali sɔrɔ la ka hakili lajigin an filɛlibagaw ye k'a fɔ aw sɔgɔlen don Mifa production ale ni Amina Vision de la jamukan tɔgɔ ye Fatu une star bi ani Abawin de bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ tɛmɛ n'an ka kaw ye Abawin an bɛ don min na i ko bi gɛlɛya jumɛnw de bɛ ka nin baara in kɔnɔna la. Bon gɛlɛya bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la nɔgɔya b'a la gɛlɛya min bɛ ne yɛrɛ kan du genre o ye an ka faniw ka côté ye du genre mɔgɔ caman b'i plaint f'a bɛ se an yɛrɛ tulo ma k'an tɛ téléphone ta i m'a faamuya olu de y'a gɛlɛyaw ye parce que baara in kɛ kun ye olu de ye donc olu ka se k'a faamu dɔrɔn k'a fɔ wagati minnu na ne ma se ka téléphone ta est-ce que n tɛ ka baara k'olu ye. Abawin faamuyali sɔrɔ o la e de bɛ ka inspiration sɔrɔ cogo di. Bon musique jinɛ de bɛ ne bolo donc inspiration kɔni o ɲɛdɔn man di dɛ dɔnkili jinɛ de bɛ ne bolo est-ce que i b'a faamu et puis ni i m'a ye u b'a fɔ ko ni cɛbakɔrɔ ni gundo dɔnna dɔrɔn i bɛ minɛ. Kosɛbɛ. I m'a faamuya bon donc est-ce que n'i y'o fɔ sisan n tɛna n minɛcogo yɛrɛ fana di i m'a faamuya minnu dɛsɛlen don n'a la voilà donc musique jinɛ de bɛ ne bolo dɔrɔn. Ayiwa an tɛ taa ni freestyle kunkurunin dɔ ye. An taa ni freestyle la. Ok. Ko kelen pe ma ni ko fila ye dɔnkilidala kuma ɲɔgɔn ye n ye se k'aw ye n ye Mali ti dumaniw d'aw ye ne tɛ jɔ nin na n bɛ mɔnɛ bɔ aw la ɲina i to mɔgɔ yira n na min bɛ se ni ne ɲɛ to o la yɛmuze geng bɛ ka fan bɛɛ de ɲagami n'aw nana dɔrɔn yɔrɔ bɛɛ de bɛ ɲagami an bɛ ka jugu la girin an bɛ ka misiki duman na jigin k'u tɛ fɛ ka mɛn mun laban baby masa Ala de ye nin kɛ olu se tɛ nin na n bɛ ka n diya misiki daw se tɛ nin na olu se tɛ nin na n bɛ ka n diya ko kɛ cɛ aw se tɛ nin na donc Abawin nin diyara trop o kun y'o yɔrɔ ne. Ayiwa an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye Abawin jɔn de ye Ada ye. Ada ye jɔn ye.
ne dun ye sɛbɛn fɔ k'a bɛ ko in daminɛ o i b'a faamu bon ada ye ada de dɔrɔn ada bɛ yen o. ada bɛ yen nɔ. ada ye ada ye dɔrɔn. ayi réponse min jɛlen tɛ. ada ye dɔrɔn ada tɛ cɛ tɔgɔ ye muso tɔgɔ de don donc ada bɛ yen dɔrɔn. ada bɛ yen dɔrɔn. an bɛ fɛ i ka ada ko in walawala dɔɔnin nin. mais ada bɛ yen dɔrɔn. ada bɛ yen dɔrɔn. min ka di n ye o de ye n ka ada ye dɔrɔn. n ka ada min ka di n ye dɔrɔn. o de ye ada ye. voilà o de ye ada ye a bɛ yen. ayiwa faamuyali sara la. aba bɛ yen nɔ. e yɛrɛ ka projet nataw projet jumɛnw de bɛ yen nɔ. bon projet minnu bɛ an ka mixtape kɔni bɔra sisan. donc an bɛ an ka mixtape baaraw la. i m'a faamuya. ni Mamseydi ni mixtape in k'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka se ka nin consommer. i m'a faamuya parce que a baaraw tɛ kulonkɛw ye quoi. i m'a faamuya an sɛgɛnna a baaraw la. an ye siɲɛna caman kɛ. ka ko caman kɛ pour que ka se ka an ka faniw la nisɔndiya. donc k'a f'u ɲɛna n'o y'a sɔrɔ u yɛrɛ ye nisɔndiya caman sɔrɔ. o de tun ye laɲini ye mais an bɛ ka an ka clipw kɛ. an bɛ ka an ka tournéw préparer. tournée régionale ni sous-régionale hali ka bɔ ka taa extérieur la. an bɛ k'o tournéw préparer. ani k'a f'u ɲɛna ko ni mixtape in du genre ni concert dédicace fana bɛna kɛ Bamakɔ yan fɛnɛ. an bɛna concert belebeleba dɔ kɛ. n'a wagati sera an bɛna se ka communiquer an kanubagaw tulo kan. donc an bɛ k'o baaraw kɛ pour le moment fɔ. ayiwa aw bɛ nin Mali rap bɛ cogo min na sisan a ma nɔgɔn clash ɲɔgɔn falen ni bannen don e yɛrɛ hakilina ta ye mun ye o clash kɔnɔna na. bon clash ye jɔyɔrɔ ko de ye i m'a faamuya. bon e yɛrɛ b'a dɔn ne de ye champion du temps ye. kosɛbɛ. ne t'o ye yan donc ne de ye champion du temps ye. u kɔni b'u ka mankan kɛ ne kɔni tulo t'a la parce que ne ɲɛ bɛ fɛn fɛn na sisan ne ɲɛ bɛ ɲɛfɛla de la. ko ye avenir ye ne b'o de la. ko ye Mali rap bɛ se ka taga ɲɛfɛ cogo min ne b'o de la. ko bɛ yen k'a bɛ Mali la an ka mouvement Mali rap la ɲɔngiri a kunbere kun kan ne tɛ don o da fɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ bi bɛɛ bɛ anw de ɲɛ sous région in na yan. Nigériens bɛ anw de ɲɛ. Ivoiriens an kɔrɔ olu b'an ɲɛ. Ghanéens b'an ɲɛ mais est ce que u bɛ se n'an ɲɛ dɔnkilida la. n'u bɛ se ni tɔw tɛ se ni ne ye dɛ. ne kɔni bɛ n ta dɔn ne bɛ n ta fɔ. ne de ye champion du temps ye. voilà donc ne de ye champion du temps ne bɛ kuma n yɛrɛ place la n bɛ kuma n yɛrɛ tɔgɔ la. je vais parler à mon propre nom. k'a fɔ ko n'u bɛ se u tɛ se ni ne ye. donc ni ne fana ɲɔgɔnna caman bɛ min bɛ miiri ko ne ye. minnu b'a dɔn k'a fɔ ko sisan an bɛ combat dɔ de la. an kan ka taga ɲɛfɛ de. donc olu b'a faamu u b'a dɔn n bɛ ka fɛn min fɔ. donc clash tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la mɔgɔ si tɛ se ne clash la. mais ne de tɛ don a fɛ parce que sira ɲɛnama tɛ quoi. a bɛ na an ka soli ka wuli kɛ fu ye. du genre c'est comme an bɛ sanjikɔrɔ wɔsi kɛ quoi. donc clash ye fɛn min ye sisan a tɛ Mali rap arranger. donc fɛn fɛn tɛ Mali rap arranger an dun bɛ Mali rap de la. donc tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne y'a ba fɛnɛ tɛ don o da fɛ. faamuyali sara la mais aw bɛ yɛrɛ ni Malien rappeur tɔw ka relation bɛ cogo di aw cɛla bɛ cogo di. non an bɛɛ ka di i m'a faamuya. problème tɛ ne ni mɔgɔ si cɛ. n yɛrɛ collaboration caman kɛ n ka nin mixtape in na. mais kɛlɛ o kɛlɛ bɛ yen seulement bɛɛ y'a dɔn champion ye champion yɛrɛ de ye san joli ko gɛlɛn. voilà. tiɲɛ yɛrɛ la. voilà. mais fɛn jumɛn de ka di aw ye nin yɛrɛ. fɛn min ka di ne ye. est ce que fɛn min ka di ne ye san. an ka Mali rap in ka taga ɲɛfɛ dɔrɔn ne bɛ se ka diya ne ye quoi. parce que ne bɛ k'o de kɛ quoi. ne b'o combat de la ne y'o de soldier ye quoi. donc ne kɔni fɛn min ka di ne ye nin ko in na n'o y'a sɔrɔ ne ye guerrier de ye nin ko in bɛ se ka taga ɲɛfɛ ne bɛ hami ni o de ye bi. Mali rap yɛrɛ de ka se ka taa quoi. ne don ne tɛ ne ka laɲini don i m'a faamuya. mais fɛn jumɛn de man di ye. fɛn man di ne ye o de ye minnu bɛ ka bɔgɔ fili an ka cɛkɛ la quoi. genre n'an bɛ ka dumuni min kɛ ni mɔgɔ minnu bɛ ka bɔgɔ fili a la. o de ye ne bɔra k'o kuma de jaabi sisan. o de ye i ye clash ko kuma min fɔ. ne ye n da don a la n ye video kɛ mɔgɔ caman m'a faamuya. fɛn min don a tɛ ne ɲɛ sira la quoi parce que ne tɛ k'a kɛ quoi.
tɔgɔ bɛ na jamu min na donc n tɔgɔ ma fɔ n jamu ma fɔ n'a y'a sɔrɔ n tun tɛ ko in taga ɲɛfɛ fɛnɛ n tun tɛ n da don a la n'i y'a ye n da don a la n ye n da don a la de parce que an bɛɛ de bɛ ko kelen na quoi c'est comme kulun kɔnɔ mɔgɔ bɛ ŋaniya ba tigɛ ko ɲuman de quoi i m'a faamuya donc ni mɔgɔ dɔ fana bɛ kulun kɔnɔ min fana ŋaniya de ko kulun ka pɛrɛn n'a ye n'ala sɔnna ma an bɛɛ bɛ sa o ji kelen de la donc o de y'o yɔrɔ ye quoi. Ayiwa Aba Wele an ka wagati koronna jamukan sera a kuncɛyɔrɔ la kumakan laban jumɛn de bɛ Aba Wele yɛrɛ bolo ni jamukan in kɔnɔ k'a lase an filɛlibagaw ma ani kanubagaw ma. Bon kumakan laban ye min ye k'Ala n'Ala kira fo k'an bangebagaw fo hali bi Ala ka barika don an bɛɛ lajɛlen fɛ o la donc ani fɛnɛ k'an ka faniw fo n kanubagaw k'an teriw fo k'an ka équipe fo n m'a faamuya n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n tɛ se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ mais n bɛ se ka bɛɛ fo donc ka bɛɛ lajɛlen fo ani k'a yira k'a fɔ ko an bɛ baara o baara la an bɛ ka k'an ka faniw de ye i m'a faamuya donc kanu sara ye kanu dɔrɔn de ye wari t'an bolo k'u sara sanu t'an bolo k'u sara donc an bɛ se k'u sara ni min ye o de ye k'u lanisɔndiya n'an ka dɔnkiliw ye k'an ka clipw kɛ k'u lanisɔndiya du genre ani k'u ka kanu kumaw fana barika da u ye donc est-ce que o tɛ ne ka kuma laban ye. Faamuyali sɔrɔla. Ani freestyle kunkurunin dɔ ye an bɛ sɔrɔ ka bye-bye di an filɛlibagaw ma. O tɛ problème ye. Tuma bɛ n bɛ ka fanu ta di Mali rappeur u bɛ ka to ka n wele cɛ ko dadi riri rara didira tuma bɛ n bɛ ka to cɛ ka fa wilu la inspi Dagabana bɛ yen Mama Fatika ye duwawu kɛ Sira Zoro bɛ yen a tɛ ne ni maliyɛn cɛ manigɛ ni baara don ne bɛ ko kɛ aw ye Mali rap jɔrɔ bɛ na kɛ di u tɛ miiri ta ka ɲala fo ka to ka ɲɔgɔn labin u fagunne ko mobili ni manivelle Mali Justin Bieber ne Aba Wele go ye ka jouer fan bɛɛ ko ne ka d'u ye Tana tɛ halalala ni ye seku ye dɔrɔn u bɛ fa wuli ne la layidu de bɛ yen baara bɛ kɛ fanu ni ce aw ka kanu ye n filɛ aw ni ce tuguni aw ka kanu y'a kɛ ne ye ni bɛɛ bɛ kule la ko ne ka d'u ye style 300 ne b'o k'aw de ye i ma dɔn an ka Mali ka di i ma ye gangstaw jɛlen bɛ ne kan ɲi an bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ an ma ɲi i kɔlɔsi n'i kɛ mɔgɔ ma ɲi donc ça ka date. Aba Wele merci beaucoup n'an bɛ sigi nin kɛnɛ in ɲɔgɔn wɛrɛ kan o k'a sɔrɔ belebeleba farala kow kan. Ni Ala n'Ala kira ka jɛ o ye laɲini ye. Ayiwa an filɛlibagaw ni tun bɛ dan sigi a ka bi jamukan na bi ani Fatika Petini de tun bɛ ɲɔgɔn bolo le champion du temps ni Masa Rahamani m'an ka jɔnya jɔ an na aw ni an na ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen in kan aw bye bye.